Ni waati na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn aw sɔgɔlen don dɔgɔkun kibaru de la kunnafoni telima ale sanfɛ min présentelen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed kumatigi. Kunnafoni daminɛla an bɛ taa Bɛnɛ, n'an taara Bɛnɛ i b'a ye k'a fɔ Bɛnɛ n'o o tɔgɔ fɔra o b'an hakili jigi fɛn min y'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ la n'o ye Patrice Talon an delila k'a fɔ aw ɲɛna an ka kunnafoni tɛmɛnenw na coup d'état u ye coup d'état labɛn k'a fɔ k'u bɛ coup d'état kɛ président min na ni a ma se ka sira sɔrɔ fɛn min ye Patrice Talon élection kɔni tɛmɛnɛma kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Bɛnɛkaw ye jamana ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o de ye Romuald Wadanyi ale kɛra jamana ɲɛmaa ye élection bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Romuald Wadanyi ale ye jamana ɲɛmaa min na a ka di Bɛnɛnuwaw ye kosɛbɛ sabula n'i y'a ka parcours ta k'a lajɛ a ye fɛn caman baden de kɛ a ka parcours kɔnɔna la a ye ministériyaw kɛ a ye fɛn caman kɛ wa kalan ani jamana mara o dɔnniya b'a la fɛn mun ye kalafiliw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale kɔni a taara ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Bɛnɛ an bɛ waati min na i ko sisan. Kunnafoni filanan an bɛ taa Sénégal n'an taara Sénégal i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Sénégalenw ka jamana ɲɛmaa n'o de ye Bassirou Diomaye Faye i b'a ye k'a fɔ furu min kɔni n'a tun b'a ni Ousmane Sonko cɛ i b'a ye kɔni furu in kɔni a sara i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye premier ministriya poste ye Ousmane Sonko a ye o bila an bɛ waati min na i ko sisan Bassirou Diomaye Faye a y'a bila ka bɔ o baara la i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni kelen a digira Sénégal fan dɔw la wa fan dɔw la a ma foyi k'u la fɛn mun ye kɛrɛnkɛrɛnya la i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye lakɔlidenw ye n'o y'u ka sanfɛ kalan lakɔlidenw ye n'o ye université ekɔlidenw ye a kɔni diyara wulu ye kosɛbɛ sabula i b'a ye k'a fɔ Ousmane Sonko ale ni wulu kɔni tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ u ka burusu o hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o waati la kɛlɛ kɔni tun wulila lakɔlidenw fɛ i b'a ye o kɛlɛ in wulilenma kɔfɛ fɛn mun ye finitigilamaw ye olu kɔni bɔra joona ka taa lakɔliso in na a kɔni kɛra Birisa Ɲami ye o finitigilamaw ka nali kɛra sababu ye lakɔliden dɔ y'i to sangaso sanfɛ k'i yɛrɛ bila ka jigin o kɔni o fatura depuis o lakɔliden in fatura o kɔni Ousmane Sonko o kɛra sababu ye ka Ousmane Sonko ka a ka ko nɛgɛbɔ lakɔlidenw na nka i b'a ye k'a fɔ jamana fan dɔ fɛ a kɔni kuma in fɔlen Ousmane Sonko ye waati min na i b'a fɔ ko doni dɔ de tun b'a a kunna a y'o fɔ ko parce que k'ale bɛ alhamdulilayi fɔ ka Ala fɔ ka barikada ko kuma ko in kɔni k'a diyara ale bi ko nka tellement que ko in diyara ale k'ale yɛrɛ tɛna si jamana ye siyɔrɔ min d'a ma k'a bɛ taa si a yɛrɛ ka du kɔnɔ ko in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye Ousmane Sonko ale fan fɛ Sénégalenw fɛ yen an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni telima ale sanfɛ hali ka bi kunnafoni telima an bɛ taa Burkina n'an taara Burkina i b'a ye k'a fɔ Burkina o ka recrutement min kɔra kɔsa in na n'a tɔ a ye ko VDP ale kɔni maa tun ye maa 974 o maa 974 musow tun ye maa 24 ye olu kɔni formation bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u bɔra u ka tenue taara ka d'u ma VDP maaw ye olu ye militaire minnu ye galon tɛ olu ka militariya la n'a fɔra ko galon t'a la o ye de ko garadi tu u bolo fɔlɔ u ka baara kelen de bɛ se ka kɛ sababu ye ka garadi d'u ma an bɛ waati min ko sisan u kɔni u ka tenue dir'u ma u ka marifaw dir'u ma u kɔni kalikanw bɛɛ lajɛlen kɛra a bɛɛ lajɛlen lasabatira fɛn mun ye VDP maaw fɛ an bɛ waati min i ko sisan Burkina n'an bɔra Burkina kunnafoni telima an bɛ to ale sanfɛ kunnafoni man sama ka na Kita n'an taara Kita kɛrɛnkɛrɛnya la i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa dugu min na a bɛ fɔ a ma ko Badengo bɛ commune min na o de ye Sɛbɛkɔrɔ ale ka mara la i b'a ye k'a fɔ ni kɔni gɛnna ko maa fila terima filaw do u to misi gɛn na kungo kɔnɔ baden na i b'a ye k'a fɔ kelen kɔni ye marifa bɔ k'a ci kelen na o nana cogo di dalamankan de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye dalamankan in tɛmɛnen ma jaja o y'a sɔrɔ gɛnna ko don marifa b'ale bolo ale y'a lamina ka marifa ci a taama ɲɔgɔn na a ye marifa ci min na denmisɛnnin cini a si bɛ san 16 ɲɔgɔn la i b'a ye k'a fɔ a y'o baara in kɛ ka taa dugu kɔnɔ maaw bɔra kalama k'a fɔ ko denmisɛnnin cini in fatura waati min na ale yɛrɛ ma don fila wɛrɛ la ale yɛrɛ marifa ci a yɛrɛ la o kɛra o bannen o kɔni o ko in de kɛra fɛn mun ye Badengo Kita dugu kɔnɔna la dugu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Badengo kɛrɛnkɛrɛnya la Sɛbɛkɔrɔ ale mara la kunnafoni telima an b'ale sanfɛ hali ka bi dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ to an yɛrɛ fɛ Mali la i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Umari Mariko n'ale to a fɔra faso Maliba in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fara Etienne Fakaba Sisoko Umari Mariko ale ni Etienne Fakaba Sisoko i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Mali an ka jamana ɲɛmaa u sen da u ka sɔrɔ siraw kan fɛn mun ye Umari Mariko i b'a ye k'a fɔ ale sen yɛrɛ fɛn caman na ka fara Sisoko kɛ kan Umari Mariko ale ta in ale yira la k'a fɔ fɛn mun ye ale ni Banbatu tun bɛ ɲɔgɔn kalama wa Banbatu y'u ka banbatiya wale mun ta ka maliyɛnw sɛgɛrɛ n'an ka ministre de la défense tora la ko fɛn mun ye Umari Mariko ye a tun sen bɔ o la non seulement ka vocaliw ye fiti kɛ fan bɛɛ lajɛlen na a ja yɛrɛ yera ani maa ninnu u bɛ ka kuma o kɔfɛ a tilala k'i jɔ tuguni k'ale tun taara négociation na nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra sababu ye fɛn mun ye Umari Mariko a ka sɔrɔda bɛɛ lajɛlen datugula an bɛ waati min na i ko sisan Umari Mariko ale ni Etienne Fakaba Sisoko sɔrɔda foyi t'u ye an bɛ waati min na ko sisan
la wari tɛ se ka c'u ma wa hali ni wari bilal'u ka compte la faso Maliba in kɔnɔ u tɛ se k'a labɔ cogoya si la se b'u ye faso Maliba se b'an ka faamaw ye u ye nin kɔni kelennin kɛ baara ma ɲa ka tɛmɛ nin kan. Hali ka bi kunnafoni telima an bɛ ale sanfɛ an bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ kunnafoni telima an bɛ to an yɛrɛ fɛ ka yan ko kura i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye tasumadon kɔni o ɲɔ ɲalen don Kayiba Jabagatɛ an bɛ waati min na ko sisan alamisadon tɛmɛnen mɛ kalo tile 21 ka fara sibiridon mɛ kalo tile 23 ani karidon mɛ kalo tile 24 san 2026 ni kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni Kayikaw ma se ka ɲinɛ kɔ alamisadon nɛgɛ kaɲa 21 waati n'a bɛnna mɛ kalo tile 21 ma Kayi sugu fiyɛba kɔni tasuma donna ale la o waati la i b'a ye o ko in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min n'a ye dadigi kɛ commerçants na kosɛbɛ maa caman ye dusuma kasa sɔrɔ u k'i cɛ ka bɔ yen sibiridon kana mɛ kalo tile 23 Kayi quartier min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Kayindi n'i ye pont tigɛ ka ban k'i kunda Bamako sira kan yanni ka se rond-point kura yɛrɛ kɛrɛfɛla la station dɔ bɛ yen a bɛ kaburudon seleke la kaburudon yɛrɛ o kɔfɛla la juste i b'a ye k'a fɔ tasuma kɔni ye nin station in minɛ ka fan bɛɛ lajɛlen jeni Kayi station joni fɛn bitigi fɛn n'a bɛ station kɛrɛfɛ a ye olu bɛɛ lajɛlen bitigi kɛnkayiri ninnu bɛɛ lajɛlen jeni wa garage dɔ yɛrɛ tɛnkunnen bɛ o la a y'o garage mobili kɔnɔ o garage kɔnɔ mobiliw bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ jeni ka ban maaw kɔni sera ka fɛn minnu mobili minnu pousser ka taa u ye olu pousser nka u ma se ka se fɛn minnu ma n'o ye mobiliw ye tasuma kɔni a ye dankari kɛ nin bɛɛ lajɛlen na tasuma dɔnko sabanan o kɔni kɛra an ka Kayi kɛrɛfɛ Sero Madina n'i ko Kayi yan Sero jamanu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la Madina ye dugu min ni quartier fila Siribela ale ni Limbila i b'a ye k'a fɔ Siribelakaw fɛ yen jaradu dɔ kɔni bɛ yen tasuma ye du in minɛ ka du in bɛɛ lajɛlen jeni ka ban ka so bɛɛ lajɛlen jeni bagan minnu bɛ yen misiw ka fara sagaw ni baw ka sɛw ani pigeon u ye ninnu bɛɛ lajɛlen jeni olu ka du jeninen ma kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ du 3 fana jelila ka fara o jaradu in kan o kɔni ye gɛlɛya min n'a bɛ olu dala nin seliɲɛkɔrɔ in na an bɛ waati min na i ko sisan hali ka bi kunnafoni telima an bɛ ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima ni kɔni kɛra kabako fadunuya fanfarankaba mɛnanga ko la ani ntora la u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ ni an balimamuso in kɔni ale cɛ de tun bɛ taamayɔrɔ la ale cɛ bɔlen taamayɔrɔ la ka na a cɛ bɔra taamayɔrɔ la don min yɛrɛ sɔgɔmada fɛ o don sufɛla bɛɛ a bɛnkɛ denmuso dɔ de nana ka na k'a bɛna a fo jaja ni bɛnkɛ denmuso in tun bɛ ɲɔgɔn kalama kabiri a bi jamana kɔ kan a nalen a kuma la surunyala u bi ɲɔgɔn bolo u bi ɲɔgɔn fɛ ale nalen a muso kɔni kɔntanna sabula muso in ye san caman de kɛ a kɔfɛ a bi san 7 fo san 8 ɲɔgɔnna bɔ a ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ furukɛ kɔni nalen furumuso kɔntannenba k'a fɔ sisan kɔni ko kow bɛɛ lajɛlen mina ɲɛnabɔ jaja ale bɛnkɛ denmuso ale ni nalen bɔ o de kan maaw bɛ ka giringirin waati min na ko ka taa surafana t'o dun jaja ale ni bɛnkɛ denmuso u kɛla ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la nka cɛ in bɛ bɔ waati min na muso in hakili bɛ cɛ in na a kɔni ye cɛ in suruku taama fo ka taa sɔrɔ ale ye furucɛ ani furukɛ yɛrɛ bɛnkɛ denmuso min nana foli la o y'a sɔrɔ u bɛ ka masara n ka sɔ kɛ t'a la i bɛ min dɔn dɛ o y'a sɔrɔ u bɛ o de la o waati la muso kɔni kulela dew muso sirila ka bin maaw nana ko a kɛra cogo di maaw bɛ o waati la o ko ɲɛɲinina waati min na i b'a ye k'a fɔ cɛ in ani bɛnkɛ den in bɔra i b'a ye k'a fɔ fɛn mun kɛra ka dabalibanko ye maaw ma nin ko in kɔni cɛ in ma dogo cɛ in bɔra a bɛ k'a ka sentiri dɔn i b'a fɔ k'a bɔra a la cogo min na a ye bɛnkɛ denmuso in tɛgɛ minɛ ka bɔ muso sirilen bɛ ka kiri maaw bɛ ka girin fan bɛɛ lajɛlen cɛ in kɔni m'a kɛ a kunko ye ni kɔni kɛra ko ye komi n'a ye dugulamaw dabali ban u kamana na u ye muso cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la muso wulilen ka bɔ a yɛrɛ kalama muso ye ɲininkali kɛ ko a kɛra cogo di ko mun dun kɛra maa ma sɔrɔ min sera ka nin ɲɛfɔ furumuso ye nka i b'a ye k'a fɔ cɛ balimamuso dɔ bɛ o de ye furumuso lasigi ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni détaillé k'a f'a ye furumuso ma dɔ wɛrɛ fɔ a ko ale y'a ta da ala kan maa bɛ se ko dɔ la i bi i toto an bɛ kangari min da maaw ye maa bɛ se ka ko dɔ kɛ fɛn tɛ bɔ a la nka i b'a to yen ala kama o kɔni an b'o kangari da lamɛnbaaw ye nin waati na a ye to sɔgɔlen kunnafoni telima la dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la